ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chide me tinya wele la ngalon di se ka tieme tinya wele la fala ka chide me tinya wele la na mara shi kolomba tinya wele la fala ka chide me tinya wele la sara ka jugu bomori tinya wele la أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته foli ani wale ɲuman dɔn an bɛ ta ka ɲɛsin aw ma aw minnu sigilen na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka kisi n'a ka hinɛ a n'a ka barika jidilen Ala ka o kɛ ne aw bɛɛ lajɛlen kan ka bɛn mɛ kalo tile 19 ma san 2020 o min bɛnna sunkalo kalo tile 27 su ma Laylatul Qadri su min bɛ ɲɛnɛmayara an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale ka foro la Doyimana min kɛnɛ bɛ labɛn Jamiatul Ansar Din International fɛ n'o ye fadi ye kɛnɛ in kɔnɔna na baara kunfɔlɔ daminɛna ni an karamɔgɔ Muhammad Lamin Cham ale ka laseliw ye o kɔfɛ an karamɔgɔ denkɛ n'o ye Sharif Ahmad Tijan Haidara ale sɔrɔla ka na laseliw kɛ baara nana kuncɛ ni an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara ale nana ka na dakuru ɲɛ fila foli ani duwawu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma min sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ an karamɔgɔ ka laseli la an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fo. Alhamdulillahi an bɛ Ala fo wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin wa alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar. Ala fole kɔfɛ an bɛ sɔli an ka kiraba in kan ni o ye Muhammadu ye sallallahu ta'ala alayhi wa sallam an bɛ sɔli a so dinge sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan k'an ka foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma su in na an bɛ insha Allahu Laylatul Qadri la nin sanga in dugawu jaabiw ka teli k'a sababu kɛ Ala bɛ jɛn a ka jɔn ɲumanw ma u ye Ala sago kɛ siɲɛ caman y'a fɔ aw ye an filɛ waatinin min na sisan ni o ye sunkalo ye n y'a fɔ a ye siɲɛ caman mɔgɔw nisɔn ka di ko an bɛ sunkalo la nafa ni bonya minnu ni karama minnu fɔra la n y'a fɔ aw ye o tɛ nin kalo in yɛrɛ la o tɛ nin kalo in na Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye fɛn caman fɔ sunkalo la fɔ k'a fɔ mɛlɛkɛw bi kasi ko sunkalo bɛna ban ko mɛ ni Ala ka jɔn kun y'a dɔn min bɛ sunkalo la u kun bɛ Ala deli de ko sunkalo ka to senna fo ka diɲɛ wuli ni jɔn kun y'a dɔn min bɛ sunkalo la o la nin ye kuma ɲuman camanw ye fɛnw bɛ u ka bon nin bɛɛ ye min fɔra sunkalo bonyana ani min fɔra sunkalo valeur la setigi Ala fɛ ani Alakira yɛrɛ fɛ sallallahu ta'ala alayhi wa sallam o ye bonya da ye dɛ mais siɲɛ caman ne b'a fɔ ye bonya in tɛ a filɛ kalo yɛrɛ min na o tɛ bonya in ye n'a fɔra ko banabaatɔ man kɛnɛ
fura kɛra la a ma lafiya namu mais u y'a fɔ a ye docteur min bɛ se ka nin bana in furakɛ docteur kelen de don tiɲɛ nka a bɛ dɔgɔtɔrɔso caman de ni ɲɔgɔn cɛ a sɔrɔ man di Allahu Akbar munna banabaatɔ sigilen don a jigi tigɛlen u nana fɔ a ye ko a ni docteur bɛnna han ko a bɛ n'i lajɛ bi Allahu Akbar banabaatɔ bɛ kɛ di bi nisɔndiya a bɛ lafiya a bɛ nisɔndiya a somɔgɔw fana bɛ nisɔndiya tiɲɛ parce que docteur min bɛ se ka nin bana in furakɛ o bɛ na bi tiɲɛ siga t'a la Allahu Akbar docteur yɛrɛ nana Allahu Akbar a ye banabaatɔ lajɛ a ko n b'a dɔn a ko non fura minnu bɛ ka k'a la a ye ninnu bila nin t'a fura ye Allahu Akbar a ye ordonnance di ko ni nin kɛra a la sisan a b'a yɛrɛ sɔrɔ Allahu Akbar nisɔndiya da y'o ye dɛ wallahi mais banabaatɔ ma kɛnɛya han ayi les malades mais fura sanna ka na a ye fura tali daminɛ bana commencera ka nɔgɔya Allahu Akbar bana banna Allahu Akbar ne ko docteur na dɔ fɔli bana bɔra ye wa ayi Allahu Akbar docteur yɛrɛ nanen ye a lajɛ bana bɔra ye wa ayi mais fura tali daminɛnen bana kɛnɛyara Allahu Akbar kumana sunkalo o de ye docteur nalen ye banabaatɔ lajɛ ka fura sɛbɛn a kun Allahu Akbar abani o kumana ni sunkalo sara fura tali de bɛna daminɛ wala ala ko ya ayyuha allazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Allahu Akbar afurata an karamɔgɔ i karamɔgɔ ta to ye sa wala a ma ci an ma o a dara ta to ye o tɛ kira ye an ka ala ta ta abani Allahu Akbar ala ko aw minnu ko a dan bɛ ala la ne ye sun wajibiya aw kan i n'a fɔ n y'a wajibiya mandon tɛmɛnenw kan ko kun fosi t'a la suntigi ko ten Allahu Akbar ko a kun dama ye a ka se ka sira ala ɲɛ ka ala ka danw bonya suntigi ka kuma banna Allahu Akbar adana ye Allahu Akbar o tuma na diɲɛ i muso kɔ sunkalo kɔnɔ tile fɛ wala diɲɛ jisuma kɔ sunkalo kɔnɔ tile fɛ diɲɛ dumuni kɔ sunkalo kɔnɔ tile fɛ diɲɛ i nege kɔ n'o ye temi ye sunkalo kɔnɔ tile fɛ wala Allahu Akbar ko n'i sera ka nin bɛɛ kɛ ni kalo sara dun mɔgɔ min sera ka diɲɛ halalamuso kɔ ala kama o ti dɛsɛ ka diɲɛ walimuso kɔ sunkalo salen ala kama Allahu Akbar siga t'o la kumana a bɛ fɔ ko furakisɛ tali daminɛna Allahu Akbar faama so min b'a ka biro kɔnɔ namara ni janfa la sunkalo bannen n'i nana ni factures ye a ti sɔn k'o signer bilen ko ne siranna ala ɲɛ ka nin n to sunkalo la n ti ala kota bi a bɛ fɔ ko fura bɛ ka mago ɲɛ siga t'a la la ilaha illallah Muhammad Rasulullah haydara u ye nin diinɛ in de yɛlɛmɛ cogo dɔ la fo a bɛ k'an kɔnɔ sisan ko nin ye hɛrɛ taatɔ ye Allahu Akbar hɛrɛ taatɔ tɛ dɛ hɛrɛ nana de ko i k'i labɛn Allahu Akbar i pɛrɛ i ka surafana ta i ka kɛlɛminɛnw k'i kan ni sunkalo sara i ye marifa juguw sɔrɔ ni sɛtanɛ ko a bɛna i b'a dasi a kan o kisɛw de taara nin na sisan Allahu Akbar Kulibali o tuma na an pɛrɛla sa ni sunkalo sara k'an ɲɛsin sɛtanɛ ma siga t'a la parce que an y'a nege to ala ye kɛra o kɔfɛ an ti sɔn bilen ka ala janfa sunkalo kɔfɛ parce que an fura kɛra Allahu Akbar o ye tiɲɛ siga Allahumma fashhad haydara Allahu Akbar asilamɛw sunkalo ye nin dama de ye Allahu Akbar mun ala nisɔndiyalen don jɔn kɔrɔ sisan minnu y'a kɛ ala ta ye Allahu Akbar ala nisɔndiyalen don Allahu Akbar ko jɔnw labɛnna ka ban n y'a dabɔ min kama la'allakum tattaqun
hali ni sunkalo banna sa u ti sɔn hɔrɔn ti sɔn bilen ka a yɛrɛ janfa ayi o tɛ kɛ Allahu akbar silamɛw nin de ye sunkalo ye tiɲɛ siga t'a la nin sunkalo in kɔnɔ namu ne mana wajuli kɛ kama su ayi Allahu akbar waliyu tɛmɛna ka ban n b'a dɔn ale mana min fɔ u bɛ wasa kɛ Allahu akbar n y'a kanu de ka na n sigi nafa min bɛ kɛnɛ in kan n yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ o la ani folikan ni barikadakan minnu bɛ n bolo k'olu kɛ n mana wajuli kɛ Allahu akbar nin waati in na ala ye diɲɛ lajarabi khasatan ala ye Mali lajarabi Allahu akbar kɛrɛnkɛrɛn ma ala ye Segu lajarabi Allahu akbar mɔgɔ ba kelen bɔli dugu la namu a b'i n'a fɔ kulu bɔra a nɔ na siga t'o la Segu nin sanga surumani in kɔnɔ an ka maabaw o caman tugura ɲɔgɔn na Allahu akbar an ka Seku Gawusu n'o ye Gindo Alimami denkɛ ye ale taara a ma ka wele jaabi Allahu akbar amin ka kɔn o ɲɛ Khalifa Sidina Umar Cham ye Tijaniya maabaw ye minnu dɔnnen don Segu u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ bɛnna ala in batoli ma Sidina Umar Cham ka tugu Gindo Alimami denkɛ Gawusu la ka na an ka Khalifa ba n'an ka Seku ba n'o ye Sheikh Hashim Aidara ka na ale fana fara o kan Allahu akbar kumana ala ye Mali lajarabi siga t'a la jango Segu Allahu akbar nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu k'u ye inshallah bɛ kɛ ni an ka Segu bondaba Seku ba denw ye minnu faw kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye ka na ni Tijaniya ye Segu ni n ko Tijaniya fana tilatilalen don Allahu akbar olu nana ni tarbiya ye Segu Allahu akbar o ti bi ko ye dɛ ayi Allahu akbar mana nin kɛnɛ in kan an bɛ dugawu kɛ nin banbaatɔ ninnu ye inshallah bɛ kɛ minnu ye an kɔn ala ka hinɛ na Allahu akbar ala ka hinɛ k'u la amin amin ala ka yafa k'u ma amin amin ala k'u dayɔrɔ nɛɛma amin o kɔfɛ su in na namu bi a bɛɛ b'a kalama an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn Burulayi Abdala Allahu akbar ni ansaru tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ni cɛ in bolo bɛ kɔrɔta ye siga t'a la kabini kunu fo bi fo ka taa saya s'a ma Burulayi ma jɛngɛ seconde kelen Allahu akbar siga t'a la a y'a cɛya jɔ yɔrɔ min na saya y'a sɔrɔ yen Allahu akbar Wulibali saya y'a sɔrɔ yen Allahu akbar Burulayi a sara bɛ ala bolo batigi bolo Aidara cɛ fɔlɔ minnu ye baya kɛ ni ala sɔnna a ma cɛw bolo ayi a b'u la Allahu akbar saya ye jagoya de ye an farala ɲɔgɔn kan nin dɔnya in de kama tiɲɛ siga t'o la n'i sara don min na Allahu akbar an ka jɛ kun ye nin de ye o tiɲɛ siga t'a la n'an sara an ka ala k'an kunbɛn n'a bolo ye jɛ in ye nin de ye Allahu akbar Wulibali nin ye wajibi de ye koyi Allahu akbar an bɛɛ bi sa tan de Allahu akbar kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram fɛn o fɛn bɛ nin dugukolo in kan a bɛɛ bi ban foyi ti to ni ala ɲɛda tɛ Allahu akbar waati ko dama de don n ka kɔrɔ t'a la n ka dɔgɔ t'a la waati ko don ala k'an ta kɛ ko ɲɛ amin amin ka tuguni
an kɔrɔkɛ namu ani an balimakɛ ɔhɔ an'an baarakɛ ɲɔgɔn ala ka diinɛ na ko d'ivoire ani mali la yan tiɲɛ Sheikh Abubakar ɔhɔ ale fana n'o ye Fofana ye ale fana segira mama kunasini Allahu akbar u y'an wele nam ka kibaru di an ma Allahu akbar kunu an y'o de fɔ ɔhɔ daw bɛɛ tugulen don wallahi nin banako in kama avion tɛ yen ayi dugumasira tɛ yen Allahu akbar ɲɔ tɛ an kun bɛ taa fara a bilasirabaw kan sigei ala b'a dɔn abani an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɔhɔ o ti bi ye dɛ karamɔgɔ caman bi Côte d'Ivoire bi ɔhɔ olu ti ko in kalama ayi a ɲɛfɔ ne ye wajuli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɔhɔ Abubakar kun bɛ sigi n kɛrɛfɛ de Allahu akbar Côte d'Ivoire Allahu akbar o bi san bi yirikaw bɔ bi tiɲɛ o bi san bi yirikaw bɔ bi Allahu akbar an'u ka karamɔgɔ wajulikɛla bɛɛ minnu kun bɛ wajuli k'u ka chaîne kan an kun bɛ sigi tan de ni ne bɛ wajuli kɛ Abidjan Allahu akbar siga t'a la a photos bɛ yen a films bɛ yen tiɲɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen mais o y'a sɔrɔ ɔhɔ si ma jɛ Allahu akbar abani o y'a sɔrɔ ne ta jɛ dɛ ɔhɔ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ta ma jɛ sigei Allahu nka a akbar bɛɛ jɛra sa Japor Allahu akbar abani baka ul hali sigei min al mahal muhalun Allahu akbar ko ka to a cogo la ɔhɔ o ye nkalon ye ala kelen de bɛ to a cogo la abani ah oui Allahu akbar an bɛ dugawu kɛ Abubakar ye inshallah ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire silamɛ bɛɛ ye tiɲɛ k'an ka sanga fo Ivoirien bɛɛ ye tiɲɛ ko Abubakar ma perdu Côte d'Ivoire dama ye ayi a perdira silamɛ bɛɛ de ye tiɲɛ siga t'a la a taara a bɔra an bɛɛ de bolo an tiɲɛ bɛɛ Allahu akbar n'a kun nana Bamako ɔhɔ a bɛ jigin an ka imam Jalo de fɛ Allahu akbar n'o ye imam Musa Jalo ye ɔhɔ a bɛ sɔrɔ ka na n'a ye Hayidara fɛ yen an bɛ sɔrɔ ka baro kɛ ɔhɔ Allahu mais a akbar jatigila ye Muhamadu Musa Jalo ka so ye Allahu akbar siga t'a la an yɛrɛ an kɛlen bɛ ka labɛnw kɛ ɔhɔ an ni Ivoiriens an bɛɛ bɛ jɛ ka sela ka ɲɔgɔn fɛ ni an sera ka si ka sini sɔrɔ Allahu akbar o bɛ kɛ u ko janaja in bɛ kɛ sini seli fana ɔhɔ an labɛnna a jatigikɛ ka ɲinini na namu n'o ye imam Musa Jalo ye ɔhɔ an bɛ jɛ ka solatu ghaibu k'a kan inshallah bi kɛ Allahu akbar sini ni ala sɔnna o la an b'an ka foli kɛ Ivoiriens ye ɔhɔ anw ti tubabukan mɛn ayi mais n'a sɔrɔla a bɛ fɔ ten an b'a fɔ toutes mes condoléances Allahu akbar ko ala ka yafa Abubakar ma amin amin ala k'a dayɔrɔ nɛɛma amin amin a taara ka denbaya min to a kɔ ala ka barika d'u la Amin. ala k'u sabati amin amin ajira a sera ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan kɛra yarabi ala ka maa di a maa kɔfɛ naam min bɛ se ka o ɲɔgɔnna kɛ amin amin ala sɔn Allahu akbar n'an bɔra yen bɛn kɛra a kan k'a ɲini Mali silamɛ bɛɛ fɛ ɔhɔ bi donzuba in na ɔhɔ Allahu akbar ka dugawu kɛ Ismaili ye Allahu akbar Sumɛlɛ Sise a somɔgɔw bɔra an fɛ ɔhɔ a ka baarakɛɲɔgɔnw bɔra an fɛ naam a kanuɲɔgɔnw fana bɔra an fɛ Voilà. u bɛɛ taara ɲini Hayidara fɛ naam ko ka dugawu kɛ Sumɛlɛ ye sigei Sumɛlɛ Sise Allahu akbar an bɛ dugawu k'a ye wallahi ni kɔnɔnajɛya ye mɔgɔw ti min kalama ɔhɔ anw ti politiki mɔgɔ ye ayi an tɛ politiki la ɔhɔ an da tɛ politiki la siga t'a la nga ɔhɔ an faso ye Mali kɔni o ye tiɲɛ ajira Allahu akbar Sumayila naam denmisɛnw nalen ne fɛ yen a kuma na ɔhɔ n ye kuma f'u ye u kabakoyara n ko aw b'a kun fɛ sigei
Sumele Cissé foyi ma gɛlɛya bolo n'a ka cidenw ma se ne ma. Voilà. Ala y'a kɛ ma wuli ka n jɔ a foyi la n'Ala m'a kɛ. Tiɲɛ siga t'a la. A bani. O ma kɛ fiyewu. Ayi o ma kɛ. Ne taara Tamani n ba kɛrɛfɛ. Tiɲɛ. A ka cidenw ye ne sɔrɔ yen ko gɔlɛn dɔ la ne ye n ka Tamani da dabila ka na Bamako n nana dilan Ala sɔnna. Tiɲɛ siga t'a la. A bani. Ne taara Sikaso. A ka cidenw tilala ka taa ne nɔfɛ Sikaso ko gɛlɛman dɔ la ne ye n ka Sikaso taa jɔ ka segin ka na ka n'a ɲɛnabɔ Ala sɔnna a dilan la. Tiɲɛ siga t'a la. A Zamzamiw. Allahu Akbar. Mais a yɛrɛ man fitiri waleya dɛ. Ayi o ma kɛ. A bɛɛ la a yɛrɛ bi wuli ka na n ka so ka na n fo. Voilà. Allahu Akbar. Nin bɛɛ kɛra sisan de. Wallahi. Aha. O dama tɛ. A bi bolola bi. Mais hɔrɔn ye hɔrɔn de ye. Tiɲɛ siga t'o la. Foyi ma kɛ ne ka so. Tɔɔrɔ la n'a mana se jɔ. Hali n'a bi jamana wɛrɛ la a b'a ka mɔgɔw wele Ibanja y'u wele ko a ye taa Haidara fɛ yen nin ko in bɛ yen. Allahu Akbar siga t'o la. Mɔgɔw ti min kalama o kan ka f'u ye. Wallahi. U ka b'o kalama. Tɔɔrɔ si ma se ne ka so. Ni Sumele se balolen don n'a se ma jɔ a b'a ka mɔgɔw bila ka na. Tiɲɛ siga t'a la. Haidara. Allahu Akbar. O la ni dekun y'ale sɔrɔ a ye Mali bɛɛ de sɔrɔ. O ye tiɲɛ. A ye Mali bɛɛ de sɔrɔ Mali bɛɛ. Allahu Akbar. Anw mago t'a la min bi fɔ anw mago b'a la de min bi kɛ. Voilà. Ah Zamzamiw. Allahu Akbar. O ye tiɲɛ. O la Ismaël ka denbaya ni Ismaël k'a dɔn a n'a kanuɲɔgɔn bɛɛ ko ŋaniya min bɛ anw na Ala ɲɛ b'a la. Tiɲɛ. A ko ni bi tɛ depuis a kɛra don min na don fɔlɔ min na a ka mɔgɔw nana ne nɔfɛ. Allahu Akbar. N k'u ma n ka to Ala ma se min b'a ɲɛ Ala weleli don. Tiɲɛ. Allahu Akbar. An ka to Ala ma an b'o de kan. Wallahi. An b'o la fana. O la a ɲininen don Maliden bɛɛ fɛ silamɛ bɛɛ Mali den ɲuman bɛɛ ŋaniyaw ka sabati ka kɛ kelen ye ka Ala wele an kɔrɔkɛ n'an balimakɛ Ala bɛ se ka a ɲuman na cogo min na a ka denbaya la hɛrɛ la bɛɛ k'i ɲɛsin o dugawu ma. Inshallah o bɛ kɛ. O kɔfɛ nin kɛnɛ in kan n bi foli sama Haut Conseil ni leader mɔgɔw ani jelitɔn mɔgɔw Kayi. Allahu Akbar. An bɛ Kayi diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo kuranɛ durusi karamɔgɔ minnu bɛ yen Tiɲɛ. ka fara Haut Conseil yɛrɛ président kan n'o ye Baro ye Tiɲɛ. ani leader mɔgɔw ani jelitɔn mɔgɔw ani Kayi silamɛ ɲuman bɛɛ an b'u fo. Allahu Akbar. U ye foli minɛ. U ye baara min kɛ nin tile fila in na u sara bɛ Ala bolo. A b'a tigi bolo. Haidara. Mais fo an k'a dɔn silamɛya tɛ foyi ye ka Alakira mandenw bɛn kɔ. Kɛnɛ kan. Allahu Akbar. Silamɛ bɛ fitinɛ de faga. Wallahi. Lahara tile t'i jɔ dɔw kunkolo ka fiyewu. Alakira ko muslihunaw y'a fɔlɔ ye. Mɔgɔ minnu ye mɔgɔw cɛ dilan lahara tile t'i jɔ kunkolo kan. Allahu Akbar. I jija i ka dilali kɛ i jija ka na tiɲɛni kɛ tiɲɛni man ɲi. Allahu Akbar man ɲi. Silamɛ ɲuman bi yɔrɔ o yɔrɔ a b'a dilan de a t'a ci. Tiɲɛ siga t'o la. An bɛ Kayi karamɔgɔw fo. Wallahi. Ni tile fila in na Kayi kun kalayara. Tiɲɛ siga t'o la. Mais n'an ye Kayi karamɔgɔw fo an bɛ Kayi jeunesse fo. Allahu Akbar. Denmisɛnnin minnu bɛ koto maakɔrɔbaw ta la olu k'an ka fo. Allahu Akbar o ye tiɲɛ. O ye dugawudenya de ye. Tiɲɛ siga t'a la. Dangaden ye fu de ye fu. Allahu Akbar. Bilahi al-aliyyil azim. An bɛ Kayi jeunes fo. Allahu Akbar u ye foli minɛ. Karamɔgɔw bɛ taa kuma u fɛ tuma min na o y'a sɔrɔ yɔrɔ ka kalan. Siga t'o la.
ngu ye koto karamɔgɔw tala jeunesse ye koto u faw tala ka koto karamɔgɔw tala ka koto alimamiw tala an kan ka jeunesse fo dugawu den kana jɔrɔ dɛ foyi t'i ɲɛ hɛrɛ kɔ mais n ti maakɔrɔba bonya a to yen billahi aliyul azim diɲɛlatigɛ in don dɔ la kalama bɛ k'a tigɛ amina an bɛ ka jeunesse fo u ye ko to an ka karamɔgɔw ta la ka ko to an ka alimamiw ta la an b'u fo mais u k'a dɔn ni denmisɛn ye maakɔrɔba bonya i yɛrɛ ka sini mina dɛ a bɛ n ka foli fɔ k'a ye kaw ye a karamɔgɔw ani jeunesse nin yɔrɔ in na min yɛrɛ fatura ani minnu fatura an bɛ dugawu k'u ye min fatura a fa a kumana a kumatɔ hali n'ale yɛrɛ ma kasi a k'a dɔn ɲɛji caman bɔra a nɔfɛ télévision filɛli la siga t'a la a kɛra ten zamzamiw a ye hɔrɔnya kuma fɔ a ye silamɛ kuma fɔ a ye laadiriya kuma fɔ mais an b'a dɔn a bɛ ka kuma tiɲɛ don mais min b'a dusukun na tasuma don ni minnu den sara olu bɛ den sa dɔn siga t'o la nin kamalennin an b'a somɔgɔw fo an b'u fo silamɛya ye nin de ye ni nin tɛ dɔrɔn nakun t'a la silamɛya nana de fitinɛ kana wuli fiyewu ni silamɛ ɲɛmɔgɔw ma dɛsɛ ni silamɛ ɲɛmɔgɔw ma dɛsɛ fitinɛ kana wuli alakira taara k'an to de kan ala y'an bila o de la ne min bɛ k'a fɔ an b'u fo ka segin k'u fo mais ne min bɛ k'a fɔ Mali kɔnɔ yan foyi ma wuli ko fitinɛ don ne anw se b'a la n'a ma da o conseil nali ni bi cɛ ne kɛli a ɲɛmɔgɔ ye san kelen an karamɔgɔ n b'a f'u ye a ye o conseil baarakɛlaw ɲininka cɛ minnu bɛ yen kamalenw don anw y'a sen da balawu dama min kan n'a fitinɛ dankun tɛ y'a la a ye o conseil mɔgɔw ɲininka mais n bɛ fɛ k'a fɔ Mali fanga ye an m'a k'u kama anw bɛ baara o baara kɛ jamana sumali la anw t'a kɛ Mali fanga kama an t'a kɛ Mali faama kama anw b'a kɛ an dayɔrɔ de kama kaburu kɔnɔ anw tɛ nin yɔrɔ ɲini na ye ala tulo b'a la n bɛ ka kuma ni ala min tɔgɔ ye o ala tulo b'a la anw ka duloki bɔ ko an bɛ fitinɛ faga nin jamana in kɔnɔ a kana wuli n'a ma dɛsɛ an t'a kɛ Mali fanga kama la an b'a kɛ ala de kama anw tɛ nin yɔrɔ ɲini na ye mais anw b'an ka dekun to an kan k'an ka tɔɔrɔ to an kan k'an ka tɔɲɔ to an kan k'an faso sumali ɲini n'o tɛ ne tɛ nin yɔrɔ ɲini na dɔn ne min wa a b'a ta ɲini tiɲɛ kan ka tɛmɛ ne kan n ka hakɛ bɛɛ janfara n ka hakɛ bɛɛ namara la kɛnɛjala kan mais ne ye n ta bɛɛ to ala ma n faso ka suma anw bɛ nin wuli ka jɔ min na su ni tile jamana ka suma a ye jamana faamaw ɲininka hali n'u ko essence 20 na k'i kun u k'a fɔ dɔrɔn n bɛ wajuli dabila bi anw bɛ nin baara min na faso ka suma a ye Mali faamaw ɲininka n'u delila k'a fɔ hali a ni ce u kana dɔrɔn mɛ di i ni ce dɔrɔn n'u delila k'a fɔ kuma na f'u k'a dɔn
fatana hakili ma wuli an d'an kun fɛ an b'an ka sariyaw dɔn an b'an ka faso taabolo dɔn nka anw da dena ala de kama faso ka suma zamzamiw Allahu akbar an tɔɲɔna sira bɛɛ kan o kɛra siga a bɛɛ mais an y'an ta to ala ma ko an faso ka suma Allahu akbar kɛra Aidara anw t'a kɛ nin fanga in kan Allahu akbar bilahi u ye mun k'an ye foyi u ka fɔ u ka bɔ k'a fɔ dɔrɔn kɛnɛ kan Allahu akbar bani u ka bɔ an ye mun ɲini u fɛ u ka bɔ k'o fana fɔ Allahu akbar Kulibali mais droit b'an bolo tiɲɛ an ka kan ni min ye an b'a dɔn min kan ka k'an ye an b'a dɔn mais anw y'o to yen ala kama an faso ka suma Allahu akbar o ye Kulibali Aidara o de la n b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ i mana ye yɔrɔ o yɔrɔ i ka hami ka kɛ alakira ka kuma labatoli ye ko a y'a ɲini hɛrɛ ka kɛ a kana kɛ tɔɔrɔ sababu ye n'o tɛ ni maa o maa ko i bɛ muruti nin jamana in kɔnɔ i ka kan n'a ye i ka kan n'a ye bi i ka kan n'a ye siga t'a la zamzamiw Allahu akbar ni maa o maa ko n tɔɲɔna n b'i muruti i ka kan n'a ye bilahi i ka kan n'a ye Allahu akbar mais anw bɛ min ɲini a ye sabali an k'an ka hakɛ ninnu to yen dɛ an k'a lajɛ k'an ka jamana yɛrɛ bɔ bolo la fɔlɔ Allahu akbar Kulibali ni tila kɛra o la an bɛ bɛn n'a ye wala ni tila kɛra o la an bɛ bɛn n'a ye a ye sabali ɲini a sigi yɔrɔw la wala i mana miliyari sɔrɔ yan n'a ma ban e bɛ ban o ye tiɲɛ ye bani caman b'a an bɛ segin jɔnni ma ala tiɲɛ o ye Kulibali n'an dan b'o ala la an k'a to an ka tɔɲɔ dɛ an ka lahara ɲini mais ne sabalila diinɛ ɲɛmɔgɔ o kɔrɔ tɛ i k'i da de tiɲɛ a n'o ka jan a n'o a ye sabali ye tiɲɛ ye mais a kana tiɲɛ fɔ faamaw ye n'o kɛra a ye ala yɛrɛ janfa kɛnɛ kan bani Allahu akbar ni min ma ɲɛ o bɛ fɔ kɛnɛ kan ni min ma ɲɛ o bɛ fɔ dɛ siga t'a la mais a fɔ cogo bɛ yen ne bɛ waso n'o de ye ne ti faama dɔn ko dɔ kɛcogo ma ɲɛ jamana in kɔnɔ ni ne n'i ma sigi Allahu akbar o ye Kulibali yɛrɛ ye i sɔnna n ta ma o n y'a f'i ye i banna o n y'a f'i ye kɛnɛ kan zamzamiw Allahu akbar mais fɔ maliyɛnw k'a dɔn bere tɛ anw bolo o tɛ yen muru t'an bolo Allahu akbar lamu t'an bolo Allahu akbar ala ko min an b'o de f'u ye ni min tɛ tiɲɛ ye an b'a f'u ye u kan k'a kɛ cogo min na an yɛrɛ hakili la n'a bɛ ɲɛ an b'a f'u ye kɛnɛ kan Allahu akbar u y'a kɛ sa o anw kɔni y'a fɔ u m'a kɛ yɛrɛ o anw kɔni y'a fɔ wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ kira ka ci seli kɔ anw da ye k'a fɔ nin man ɲi a y'a kɛ tan Allahu akbar kɛnɛ kan Aidara mais jɔyɔrɔ wɛrɛ t'anw bolo koyi o tɛ yen anw da ye nin de ye Allahu akbar o de la namu mankan in wulila Kayi yɔrɔ min na an ye o conseil président wele Allahu akbar an ko a kana sigi bilen dɛ wallahi u ko k'u sigilen tɛ koyi an ko a ye dɔ fara vitesse kan wala a y'a cɛsiri aw ka sigiyɔrɔ suma ala b'a yɛrɛ suma setigi ye ala de ye koyi faama o faama bɛ yen a bɛɛ bɛ waati ni kɔnɔ de i bɛ taa o i bɛ taa ka bɔ yen dɔwɛrɛ bɛ na o dama tɛ i bɛ tila ka segin ala ma i bɛ taa compte rendu a ye setigi bɛ yen dɛ ala ye mɔgɔw essayer sisan bɛɛ bɔra a kalama i m'a ye fɛn dɔ tun bɛ ne yɛrɛ nun na sisan mais an dara la ko jamana minnu bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ fo an bɛ ɲini k'u bila ala nɔ na ala jɛ a ye min da olu kan u bɛɛ kamana gana k'a jira dɔrɔn ko setigi tɛ fila ye ala kelen don faamaw a ye siran ala ɲɛ
mɔgɔ bɛ fɛn dɔ se t'u ye i bɛ siran dɔw dɔ ɲɛ dɛ o ye tiɲɛ ala t'i tɔɲɔlikɛla fɛ dɛ ayi Allahu akbar ala t'i dansagona fɛ tiɲɛ ni n ko faama mɔgɔw hakili bɛ jigin président de la président kelen tɛ faama ye Wallahi. ni ne ko faama maa o maa bɛ se ka maa tɔɲɔ ko fɛn t'i bɔ a la o bɛɛ ye faama dɔ ye Allahu akbar o ye tiɲɛ Aïdara an bɛ kayikaw fo u ye foli et minɛ puis u ye baara kɛ ni hakili ye hakili ɲuman ba Allahu akbar an bɛ baaraw n'a ka baarakɛla bɛɛ fo Allahu akbar an'u ka alimami bɛɛ u m'a kɛ a ye sabali dama ye dɛ u tilala ka papiye de dilan sige capɔ Allahu akbar bani ala ye hakili ɲuman di mɔgɔ dɔw ma wallahi Allahu akbar k'a sɛbɛn i mana mɛn fitinɛ bi wuli anw fɛ yan Kayi nin de bɛ se k'a wuli nin de bɛ se k'a wuli ka taa di gouverneur ma a y'a jando nin ko ninnu na n'o kɛra aw ka baara bɛ ɲɛ an yɛrɛ bɛ lafiya Allahu akbar Kulibali an bɛ gouverneur fo a y'u kunbɛn a y'u bonya ka tila ka layidu d'u ma n'ale bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ a b'a kɛ n'a tɛ se min na o k'an ka taa yɔrɔ min na a b'o se an y'a su koyi an y'a bɛɛ lajɛ télé la Allahu akbar Aïdara baara ɲumankɛla k'an ka fo kɛnɛ kan an bɛ Kayi karamɔgɔw fo u ye foli minɛ an b'a alimamiw fo an bɛ jeunesse fo an bɛ kamalenni ka denbaya fo bani Allahu akbar a bɔra duba kɔnɔ wallahi bilahi sige an y'a somɔgɔw kumakan mɛn a bɔra duba kɔnɔ Allahu akbar nka min man kan ka kɛ o fana man kan ka kɛ dɛ ayi min man kan ka kɛ o man kan ka kɛ o ye tiɲɛ sige bani anw ta ye bilasirali de ye anw ka fanga bɛ ban ye a tɔ bɛ ala ni a ye minnu kɛ faama ye a tɔ b'olu bolo Allahu akbar mais anw tɛna an ka faamaw janfa dɛ ayi o tɛ kɛ Haidara t'u neni ayi nka Haidara bɛ tiɲɛ f'u ye siga t'a la mɔgɔw b'u la bi n'i Haidara d'u ma u b'a jeni sige mais ni Haidara tɛ u t'i sigi ye bi subhanallah bani ayi ne tiɲɛ anw bɛ k'an sen da tasumaw de kan k'a fa kɛnɛ kan Aïdara an faso kama han lahara an ka se ka fɛn dɔ jira ala la ala anw faso la an ma fitinɛ wuli dɛ an tɔɲɔna i yɛrɛ y'a dɔn mais an y'a to i ma an tilala k'an seko kɛ fitinɛ bi b'an ka jamana kɔnɔ cogo min na nka an ka faamaw kama tɛ dɛ Allahu akbar n b'a fɔ n bɛ segin mais u ka da mun kan foyi Aïdara sige a kan'u tɔɔrɔ dɛ nin kuma min bɛ fɔ a b'u dekun koyi nka ne t'i fɛ a man kan k'u dekun o k'an wele kɛ zamzamiw Allahu akbar ne y'o de f'u ye ni min ma bɛn an fasoden dama dɔ a ye Haidara wele Haidara ko ta a y'o bɔ a la a y'a fɔ Haidara na yan dɛ subhanallah n bɛ na n'i kɛ bɛ ka min kɛ i b'a fɔ n ye kɛnɛ kan Aïdara sige Allahu akbar ne ka demande t'u fɛ yen ayi o tɛ yen bilahi n'a bɛ yen sini u k'a fɔ Allahu akbar a tɛ yen n'a bɛ yen sini u k'a fɔ Allahu akbar a tɛ yen anw b'a k'an faso de kama an t'a kɛ nin fanga kama ayi Allahu akbar o la an b'a ɲini an karamɔgɔ bɛɛ fɛ Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ i bɛ sigida o sigida la Mali kɔnɔ Mali sɛgɛnna Aïdara dekun bɛ an kan a y'a jija a ka kɛ basigili karamɔgɔw ye basigili ka kɛ Allahu akbar nin ko ninnu bɛ ban koyi sige bani nin ko ninnu bɛ ban walahi Allahu akbar ala b'a ban n'a ka d'a ye cogo min na wa waati yɛrɛ b'a ban sabu waati kow de don sige Allahu akbar mais ni ɲinɛ donn'i ka so kɔnɔ i tɛ so jeni ko ɲinɛ bɛ yen dɛ i bɛ ɲinɛ bɔ cogo de ye o ye tiɲɛ Aïdara Allahu akbar i bɛ ɲinɛ bɔ cogo de ye siga t'o la an b'o fɔ an b'o ta ni ka segin Allahu akbar Mali gouvernement kabini ala k'an da
ne ma k'u ma fitiri wale ayi o ma kɛ tile kelen u ye fɛn o fɛn kɛ n'a ɲɛna ne y'a fɔ siga t'o la walahi o ye tiɲɛ ni maa y'i ka ɲuman fɔ ɔhɔ ni min ma ɲɛ a kan k'o fana fɔ dɛ siga t'o la o ɲumanw fana o ma kɛ ne ye dɛ souvent o dɔw bi kɛ faso de ye an bɛ tila k'u barika da o la n'o tɛ ne tɛ dɛ ayi Allahu akbar Aidara fo k'a fɔ k'a walawala ɔhɔ walahi ne tɛ dɛ ayi hali sisan ɔhɔ an b'a fɔ Mali gouvernement ma au conseil islamique tɔgɔ la ko u ni ce zamzamiw munna u ye layidu di k'u bɛ balo di fandaw ma Allahu akbar u ye caman di au conseil islamique tɔgɔ la ko k'a tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar a ma fɔ au conseil islamique k'a ta dɛ ko k'a tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ a k'a faamu wala abani Allahu akbar n ko n ka adjoint ma a y'a tila a kan ka tila cogo min na a y'a tila ten nka a ye télé wele diɲɛ bɛɛ ka n'a tila tɔ filɛ a fɛ min ka kan ni yɔrɔ min ye a y'o di ye siga t'a la an bɛ fanga f'o la walahi an bɛ fanga f'o la o malo bɔrɛ kelen kelenninw o kilo 50 ninnu a bɛ dɔw lafiya dɛ siga t'o la o ye tiɲɛ ye a bɛ dɔw lafiya dɛ siga t'o la walahi a bɛ nisɔndiya don du dɔw kɔnɔ siga t'a la walahi Allahu akbar o conseil bɛna a tila sini bɛɛ ta bɛ taa yɔrɔ la ala ye minnu garisɛgɛ a la o conseil tɔgɔ la ala ye minnu garisɛgɛ a la olu bɛna sɔrɔ Allahu akbar o bɛ kɛ o conseil y'a tila cogo min na ne tɛ yen mais n ye yamaru de di a y'a tila Allahu akbar cɛ minnu don n dalen d'u la siga t'a la cɛ minnu don mɔgɔw b'u la u bɛ taa lahara o tɛ ni malokisɛ kelen bila a da Allahu akbar o conseil kɔnɔ n ka kɔfɛ mɔgɔw n dalen d'u la siga t'a la Allahu akbar o de la fɛn o fɛn nana diɲɛ na a kɛra minnu ye bonyakan ye sukaro ko la fɛn o fɛn na n ko non n ka adjoint n dalen don i la kojugu aw mɔgɔ damadɔw bɛ yen n dalen don a la a y'a tila a kana Aidara kɔnɔ a bɛ ɲɛ cogo min na a y'a kɛ ten Allahu akbar u ye n wele bi ko n ka na sini ko malo bɛna tila pour que télé ka na n ko non a tɛ se ne taali la n'aw bɛ yen o b'a bɔ a y'a tila faama minnu y'a di a k'u fo siga t'a la o y'a kɛcogo ye ala ni ce Allahu akbar ala ni ce ala ni ce Allahu akbar ala ni ce Allahu akbar abani hali kunu Sikasokaw ka balo nana siga ani jɔnw n'i y'a jate a bɛ se bɔrɛ 1000 ni kɔma siga t'a la a dugu fila faralen ɲɔgɔn kan Segu do wa Segu fana ayiwa Kɔlɔnjɛba jazakumullah khair Kɔlɔnjɛba Segu y'o kɔn an karamɔgɔ anw mago bɛ se min ma faamaw bolo u ka kɛ laadiri ye y'a fɔ u ka baara kɛ ka ɲɛ n'u ye ɲuman min kɛ an b'u fo siga t'a la u ye malo bɔrɛ min di o conseil ma ko a ka di a ka fandaw ma o conseil y'a tilali daminɛ min kan ka taa yɔrɔ min na fandaw bɛ nisɔndiya siga t'a la o bɛ kɛ o y'a bɛɛ ye o t'a bɛɛ ye Allahu akbar nka an b'u fo u ye foli minɛ n'u ye ɲuman kɛ n'an y'u fo a kan'u tɔɔrɔ fana ndi min ma ɲɛ n'an y'a fo siga t'a la o bɛ fɔ dɛ ne bɛ n ta fɔ ne mago tɛ politiki la bi n ti place ɲini mago t'a la chaise min n'Ala ye ne sigi a kan faamaw président t'o sɔrɔ Allahu akbar Aidara Manil Force
من المحيي الله من المميت الله من الناصر الله من الكافي الله واحد لا اله الا الله محمد رسول الله اقرا زمزمي فسوقنا ولو والله انجي ها انجي kumana an mago bɛ an faso de la sigatala mɔgɔ min kɛra ɲɛnikɛla ye oho ala b'i kɔ ɲɛya che sigatala o ma wuli ala b'i kɔ ɲɛ diɲɛ na yan lahara ka yafa ɲini ka denbaya ma ɲɛnikɛla bɛɛ zamzamiw kumana an karamɔgɔw an k'an jija oho an ka kɛ ɲɛnikɛbaa ye wala an kana tiɲɛni kɛ allahu akbar silamɛya y'o de ye che min ye kira denmuso kɔnɔma faga ya Habar bin Aswad allahu akbar kira denmuso hijiratɔ oho ka bɔ Maka k'a bɛna fa nɔfɛ Madina allahu akbar Zainab allahu akbar o y'a sɔrɔ a lasiritɔ don allahu akbar kafiri y'a gɛn oho a fana y'a ka bolifɛn boli k'a ka bolifɛn boli kafiri b'a nɔfɛ fo a taara bɔ ka bin allahu a akbar kɔnɔma allahu akbar a binnen a ma se ka wuli allahu akbar mɔgɔ dɔw nana kɛɲɛ n'a degunnen ye oho u y'a ta ka na Madinɛ allahu akbar alakira ka so ya sallallahu alaihi wasallam allahu akbar a ma bɔ bana in na a fatura allahu akbar a ye kira degun che lahi a ye kira degun ya denmuso in nalen a ko jɔnni ye nin k'i la nam a ko Habar bin Aswad kira ko n y'a mɛn sigay ala ye magan minɛ ni nɔgɔya silamɛw ye don min na oho silamɛw ye magan minɛ allahu akbar Habar bin Aswad mais kira ko oho magankaw de ye kira gɛn sigatala k'a degun sigay k'a ɲɛ guwan oho fo k'a faso nege bɔ a la allahu akbar ka n'i miiri kuma jugu si la min ma fɔ kira ma allahu akbar ko a bɛ dulɔ min sigay kuma bɛɛ i ka n'i miiri foyi la oho allahu akbar ala ko a ma ko Mamadu sabali sigay kira si ma kɔn in ye oho min dar'i kan fo a ɲɔgɔnna dar'u kan allahu akbar sabali ni ala kama allahu akbar a ye sabali wallahi ya fo wallahi an bɛka ka fiɲɛ min sama k'a bila nam nin tɛ américain nɔ ye ay ote zamzam tigi b'a la o bala tigi b'a la dɛ sigay a ye sabali allahu akbar an ka to ala kɔ nam ala bɛ yen dɛ abi nka ni min ye si sɔrɔ Ɔhɔ. o bɛna da Hayidara ka kuma na allahu akbar yira ka bayre ala kira sallallahu alaihi wasallam oho a gɛlɛyalen a bolo Makan oho ala ko k'a ka bɔ sigay k'a ka bɔ allahu akbar ayi ala mago bɛ waati dɔw de la o Wallahi. n'o ma se n'i kɔrɔtɔra i bɛ malo sigay abani ayi fɛn o fɛn diɲɛna n'a bɛ kɛ ala fɛ Ɔhɔ. sanga dɔ de b'a la kana kɔrɔtɔ dɛ wala n'i kɔrɔtɔla Ɔhɔ. i tɛ se ka foyi kɛ allahu akbar wa ni'mal wakil allahu wa akbar ni'mal wakil sigatala wa ni'mal wakil allahu akbar sabali wala n'i sabalila Naam. i b'a ye allahu akbar bi bi tɛmɛ dɛ Bɛ tɛmɛ. sini bi se allahu akbar zamzamiw kira sɔrɔ salam a degunnen bɔtɔ fana oho kafiriw y'a nɔ don oho sigay fo kafirikɛ dɔ taara ko a la allahu akbar surakata ibnu malik allahu akbar a ye so pan ka sin kira ma nam dugukolo ye so minɛ kira ko a ma a ko mun kɛra a ko Kurɛsiw y'an sara oho ni maa min sera k'i fa fɛn ba labilalen d'u ye sigay a ko surakata ma i tɛ tɔn ka donjan dɔ f'u ye a ko o ye donda jumɛn ye a ko i muɲu dɛ oho Kisira masakɛ fugu la oho n b'a ju i kun na don dɔ la e ka segin sigay abani cɛpɔrɔ allahu akbar a b'i n'a fɔ sisan oho dɔ kɔndanen k'a fɔ Ɔhɔ. ko n bɛ Amérique minɛ ka di Mali ma allahu akbar y'a dɔn aw bɛɛ b'i yɛlɛ aw bɛɛ b'i yɛlɛ wallahi mais kira ko surakata ma a Ɔhɔ. ko a ka muɲu ko don dɔ la oho ko a bɛ Kisira masakɛ fugu la Ɔhɔ. ko a b'a don a kun na k'a kɛ cadeau ye allahu akbar
surakata sekira Sigei. an ka finɛw ko k'u bɛnbakɛ y'o de ye Oho. surakata bunu malik Allahu Akbar. ale de tun bɛ to ka pɛrɛ kira la Oho. kira bɛ wɔsi Sigei. silamɛya selen Tiɲɛ. silamɛya selen Naam. kafiriw ye min da kira kan Oho. u ye min da a ka sahabaw kan Oho. bi kira sera Allahu Akbar. Oh. maga minɛna Hmm. u nana Oho. u bɛna don magan don min na Oho. o y'a sɔrɔ fitiri sera Allahu Akbar. a ye silamɛya lamɛn koyi Tiɲɛ. Siga t'a la. an bɛ segin nin bɛɛ kan ala ɲɛkɔrɔ Sigei. ala kira selen Oho. a ko silamɛw ma Oho. a ko su kora Allahu Akbar. a ko n tɛ fɛ ka don magan su fɛ Sigei. ni n donna su fɛ Oho. magankaw hakili bɛ wuli Allahu Akbar. a fɛn tununnen bɛɛ t'i ye Allahu Akbar. i ye silamɛ ka se yen Oho. jani silamɛ sera a bɛ sabali Wallahi. jani silamɛ sera a bɛ muɲu Wala. Allahu Akbar. o don ni kira bolongɔni sini dɔrɔn k'a bolo sin tan dɔrɔn magan bɛ bɔ yen pewu Tiɲɛ. a bɛ k'i n'a fɔ ala m'a da Allahu Akbar. kira na don magan minɛ Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu Akbar. ani kɛlɛcɛ minnu nana a ka ca aha mais Oho. a ma sɔn fiyewu Oho. don ka kɛ magan su fɛ Allahu Akbar. a ko a bɛ to yan de fɔ dugu ka jɛ Sigei. o ma bɛn dɔw ma Eh. kira ko don ti kɛ magan su in na dɛ Ɔhɔ. fɔ dugu ka jɛ Allahu Akbar. Oh. n'an donna su fɛ magankaw jaabi wuli Wallahi. i jugu fin Oho. jani silamɛya sera a bɛ hinɛ Siga t'o la. ja silamɛya mana se a b'a tɔ to kɔ Siga t'o la. Ah, Aïdara. Allahu u Akbar. b'o la Oho. kabaru buna aswad min y'a denmuso kɛra a denmuso sababu ye Oho. ale siranko jugu dibi la Oho. ale y'i dɛn ko a bɛ bɔ Allahu Akbar. ko a bɛ magan bila ka boli Siga. Allahu Akbar. a ye min kɛ a b'a dɔn Tiɲɛ. Dɔnnen don. ala y'a kɛ ale kun bɔyɔrɔ Oho. Khalidi tan bɛ binna wa tan bɛ yɔrɔ min na maa t'a dɔn Naam. ale ni Khalidi nana ɲɔgɔn bɛɛ Ah, Allahu Akbar. a ma diya dɛ Ayi, o tɛ diya. Ibn Walid Ah, Allahu Akbar. o kɛra min kɛ Oho. Khalidi ko a b'a la a ko i ta tiɲɛna Allahu Akbar. Ha? o yɔrɔ bɛɛ Oho. Abaru y'i kɛru tilisiw kɔnɔ Tiɲɛ. alakira bɛ mini Siga. alakira bɛ mini Ee. alakira bɛ u ko mun kɛra alakira bɛ mini Ɔhɔ. hirika Khalidi b'a kɔ Ah. a nan'i kɛru kira ka tilisi kɔrɔ Oho. Khalidi ni bamuru donna Naam. kira ko a kɛra cogo di a don yɔrɔ min na Oho. a ko ne bɛ seereya han n bɛ don diinɛ na ma foyi tɛ ala kɔ ne bɛ don diinɛ na Aha. Subhanallah. Abani. Allahu Akbar. Khalidi ko kira ma kafiri di an k'a faga Tiɲɛ. Siga t'a la. kira ko Khalidi ma Oho. a ko a bɛ don ala ka diinɛ de la Ah. o tɛ ta ye o tɛ ne ta ye Sigei. Abani. ala ka jɔn nana ko a bɛ don ala ka diinɛ na Oho. e ni ne ka se foyi t'o la Allahu Akbar. nka ni ne denmuso don Naam. ne y'o joli yafa Sigei. manil fard Allah. manil muhyi Allah. manil mumitu Allah. mani nasir Allah. wahid La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ah, Aïdara. Allahu Akbar. a ko ni ne den don Oho. ne ye n den joli yafa Allahu Akbar. ne yafara Allahu Akbar. anw ko an ye silamɛ o tuma anw bɛ ka diin ladige setanɛ wa ala kira de Ah, Allahu Akbar. Sigei. ni ala kira don sallallahu alaihi wasallam Oho. an k'an ka sabali Wallahi. an k'an ka muɲu Oho. an k'an ka ko to ala ma Ah, Allahu Akbar. an k'an janto nin na Wallahi. n'a sabalila Ɔhɔ. a ye ala wele Wala. Sigei. a kana ɲinɛ min kɔ o ye ala weleli de ye Tiɲɛ. an k'an ɲɛsin ala ma an ka kuma a fɛ an ka sabali an ka ala kɔnɔ Tiɲɛ. Allahu Akbar. an kana fitinɛ wuli an kana k'a sababu Ayi, Allahu Akbar.
alakira ko sallallahu alaihi wasallam don dɔ la ko nin bɛ nin fɔ ye don o don a ko silamɛw ma a tɛ sɔn ka fɛn fɔ a ye wa min baraji ka bon a ka seli ni sun ni sadakaw ye wa silamɛw ko fɛn baraji ka bon sun ni seli ni sadaka ye a ko u ko kira ma ko o ye mun ye a ko islahu zati bayinikum a ɲɛfɔ aw silamɛw cɛ dilali aw bɛnni cɛ ni muso ka bɛn denw n'u fa ka bɛn dugutigi ni dugudenw ka bɛn duguden dama ka bɛn aw silamɛw bɛnni aw silamɛw bɛnni ka kan kelen fɔ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ o de baraji ka bɔ a ka seli n'a ka sun ni sadaka ye siga t'a la mais kira min bɛ ka nin fɔ kira de nana ni seli ye kira de nana ni sun ye siga t'a la mais nin bonyana karamɔgɔ yɛrɛ dɔw hakili ma bɛn Allahu akbar ko munna kira ye nin fɔ Allahu akbar u ko cogo di ko kabini kelen dɛ ko kira ye nin fɔ ko nka ko a kan bɛ nafila seli de ma dɛ e de nana ni nafila ye wa kira de nana n'a ye Mamadu nana n'a ye Allahu akbar kira ye nafila ko fɔ maa ye ayi ma fɔ kira ko cogo di a ko aw silamɛw cɛ ni ɲɔgɔn ye fitinɛ donni aw cɛ aw kɔ donni ɲɔgɔn ma aw farali ko hiyale hali kan ko walahi o de ye lamu ye lamu min bɛ dili kɛ ko mɛ k'ale m'a fɔ ko a bɛ kunsigi di dɛ ko a bi ala danaya ni limaniya de di ka bɔ dusukun na pewu ni ala danaya ni limaniya bɔra dusukun na farida ko seli bɛ yen nafila seli bɛ yen farida sun bɛ yen nafila sun bɛ yen nafigi ka mun bi minɛ ala Muhamadu kun ye kira ye dɛ i tɛ maa o maa fɛ fɛn min bɛ jigin i kɔnɔ a ta ka tiɲɛ na e dusukun falen dɔ ta ka tiɲɛ na e ka t'i jɔ ko Allahu akbar ala tigɛr'i la Firawun ni silamɛw kɔ donna ɲɔgɔn ma kaban a bɛɛ bɛ mun ɲini ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ta ka tiɲɛ aw fɛ ɲɔgɔn ta ka tiɲɛ aw dusukun finnen o ka t'i jɔ misiri kɔnɔ ko Allahu akbar i kan bɛ sɛtanɛ ma ala tɛ kuma na amin bɛn ala mago bɛ bɛn de la yadullahi ma'al jamaa ko ale ala bolo bɛ jama de kɔrɔ jama bɛnnen ale ala b'olu de kɔrɔ k'u dɛmɛ ale ala b'olu de dɛmɛ bɛn ye kunanja taamasiyɛn fɔlɔ ye dondara taamasiyɛn fɔlɔ don jamana ka taa ɲɛ taamasiyɛn fɔlɔ don o de la n b'a wele da karamɔgɔ ni diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye an ka kɛ dilanlikɛla ye an kana kɛ cɛnnikɛla ye an ka ni yɔrɔ to ala bolo a b'a d'an ma an ka ni yɔrɔ to ala bolo ala b'a di an ma amin amin ni faama y'a d'i ma bi sini k'a d'i ma sinikɛnɛ n'i sera ka da la a b'a fɔ k'a f'u ye ko a bɛ sunɔgɔ ou bien a bɛ baara la a t'i yɛrɛ sɔrɔ dɛ faama min bɛ se k'o kɛ ala faama kelen don a y'a ɲɛsin o ala ma a ka ŋaniya ɲɛ a ka diɲɛ faamaw to yen silamɛ kan ka se ka kuma diinɛ ɲɛmɔgɔ kan ka se k'a disi gosi amin o la ne ka kuma man jan bilen n ko n bɛna foli kɛ kuma yɛrɛ jɛnyana ka ban n b'o yafa ɲini su in na ye su ɲumanba de ye ni o ye Lailatul Qadri su ye n'a sɔrɔla kuma bɛ faamu su in na tɔ Lailatul Qadri don sunɔgɔ tɛ yen dɛ a ye tila k'a ɲɛw sɛbɛ kɔrɔ jo sɔɔni a daminɛna ka ban ala de ko tanazzalul malaika ko mɛlɛkɛw de bɛ jigin su in na
waruhu fiha Allahu akbar k'u ni ala ka barika ni bɛ jigin tiɲɛ dɔw ko jibirila don dɔw ko dugawu jaabi mɛlɛkɛ don tiɲɛ siga t'a la amin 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 ya rab ko olu de bɛ jigin su in na amin k'u bɛna ɲɛdaw filɛ filɛ ka ala yafa deli a ka jɔnw ye Allahu akbar n'u y'a sɔrɔ e kelekulen don u bɛ taa ka na o nka siɲɛ wɛrɛ u k'a sɔrɔ Allahu akbar abani a dɔw kelekulen don ayiwa siɲɛ wɛrɛ su dugu a ma se u ma tila fɔlɔ koyi wala u bɛ taa ni ka segin la nka ne y'a dɔn u ka filɛli ko fɔlɔ kɔni y'a sɔrɔ dɔw ɲɛ tugulen don Allahu akbar u taara fɔlɔ u tila ka segin wala mana yan'o cɛ a b'a ɲɛ kɛ kalaw siga a tɛ tugu bilen hali ni kala in wulila astaghfirulahi a kana ɲinɛ o kɔ dɛ sigei ale de bɛ balawu kunbɛn siga t'a la el istighfar k'i ka jurumu jira ala la k'i dɔgɔya ye ka nimisa k'a ka yafa i ma ko i t'a kɛ kun siga o ka bɔ ala bolo Allahu akbar tawwabun ala t'i dansɔrɔ o la ayi Allahu akbar astaghfirulahi a ye kɔlɔsi ta a kana ɲinɛ o kɔ dɛ tiɲɛ bɛ kɛ a ye ala wele a y'a kuma ala fɛ n'a bɛ kuma a ka dugawu kɔnɔ a kana ɲinɛ garibukɛni yɛrɛ kɔ ayi a tɛ ɲinɛ kɔ a ye ala wele garibukɛni ye dɛ tiɲɛ o bɛ kɛ fan bɛɛ a ye ala wele walahi n yɛrɛ bɛ ala wele aw ye n y'o layidu d'aw ma o kɛra ni ne ye ala wele yɔrɔ o yɔrɔ ka ɲinɛ ansaru ni kanubaw kɔ ne ko ala ka n'o yɛrɛ minɛ sigei abani wallahi y'a fɔ Allahu akbar o tuma na n fana y'a ala kɛ aw seere ye a ka dugawu la kana ɲinɛ a ye dara ayi an tɛ ɲinɛ kɔ a ye dugawu kɛ garibukɛni ye inshallah bɛ kɛ su in na fana kow cayara wallahi an dɔgɔkɛ n'o ye alikadi ye ale fana kɔrɔkɛ fatura bi Allahu akbar an kɛ an bɛ taa de koyi sɔgɔ sɔgɔ Allahu akbar a labɛn dɛ n'i m'a labɛn a don fɔ tɛ koyi ayi ma fɔ a don ma fɔ dɛ ayi a y'a préparé ayidara a ye fɛn préparé dingɛ in ka dun dɛ ka dun dali in ka jan Allahu akbar diɲɛ ye fu ye fu falaki Allahu akbar a y'a cɛsiri setanɛ kana s'aw la a ka ala kana tila aw la Allahu akbar foyi tɛ yen ala ka kɛlɛbandiya kɔ ka jogo dilan silamɛya tɔ tɛ nin kɔfɛ a tɔ wɛrɛ tɛ yen a bɛɛ nkalon ni nin tɛ ala n'a ka kira de y'a fɔ kira ko ne ma ci foyi kama n kana jogo ɲuman minnu bɛ diɲɛ na n ka n'u dɛmɛ k'u sabati ko n ci kun ye nin de ye a ci kun dɔnna ala ko wa ne yɛrɛ ti kira si ci n ma deli ka kira ci n ye kiraw kira ci n ye kuma kelen de f'u ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ko wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin faman amana wa aslaha fala khawfun alayhim wala hum yahzanun suratul an'am aya dɛbɛ ni seegin bi naani seegin a ko cogo di wa ma nursilul mursalina ala ko ne ma kiraw ci fiyewu illa mubashirin fo n y'u ci de k'u kana wale ɲumankɛlaw nisɔndiya u ka tɛmɛ ni wale ɲuman ye ko n gɛn bɛ ka labɛn kɛ ka bila u ɲɛ kaburu kɔnɔ ani lahara don ko o kɔfɛ n y'u ci u k'a fɔ walejugukɛlaw ye k'u bagabaga jahanɛmɛ tasuma a dilan bɛ ka bila u ɲɛ kabini i mana don sigara la i b'a dɔn ko bɛ sen na o tumana ala ka ci kiraw cira de ka ɲumankɛlaw encourager ka walejugukɛlaw décourager jogo jogo ni jogo ala ko man amana ni maa min limaniyara k'a fɔ e donna silamɛya la ko e kɛra silamɛ ye ala ko cogo di ko wa aslaha n donna silamɛya la t'a ɲɛ dɛ n bɛ seli t'a ɲɛ dɛ sun t'a ɲɛ dɛ jaga t'a ɲɛ dɛ hiji t'a ɲɛ dɛ wa aslaha a ye min tiɲɛ a k'o dilan
Allahu akbar libali a muso kelen bɛ yen o ye so si sɔrɔ ko joli kɛ dɔ in filɛ n'a nege ye n'a tɛna taa jɛnɛya kɛ hɔrɔnya de kɛ bɛ k'a maloya k'a sigi siga Allahu akbar wa aslaha n'i ko i ye silamɛ ye i y'o min tiɲɛ dɛ k'o dilan fɔlɔ Allahu akbar zamzam yu Allahu akbar wa aslaha i bi pere i bangebaaw kun dangaden ti don alijinɛ na o dilan fɔlɔ i kunbere turu i bangebaaw ye k'u su Allahu akbar kɛnɛ kan wa aslaha faama so n'i ko i denw bɛ silamɛya la ko i bɛ seli i bɛ ka détournement min kɛ o jɔ siga t'a la wa aslaha morikɛ i yɛrɛ hijira o ala ko wa aslaha de fɔra i ye i bɛ ka seli misiri b'i ka so ala ko la wa aslaha i ka dabali jugukɛ in dabila nɛgɛ wɛrɛ bɔ tasuma na siga t'a la zamzam yu ko n bɛ karisa ta tiɲɛ o nɛgɛ wala danbɛ tasuma na faw le filɛ waliden la maa si t'a ɲɛ dɔn mɛ ala b'a kalama wa aslaha f'i k'i ka tasuma in faa fɔlɔ mori jugu Allahu akbar aydira kuranɛ tilala o siga t'a la u mana tɔnɔmi cogo o cogo kuranɛ bɛ tila ka a tɔnɔmi kun k'a jɔ a jɔyɔrɔ la siga t'a la faama ni amana ni maa min ko i dan bɛ ala la e donna silamɛya la ka kɛ silamɛ ye ala k'o t'a ɲɛ dɛ wa aslaha tiɲɛnen min b'i bolo i yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɔn tiɲɛnen min b'i bolo k'o dilan fɔlɔ siga t'a la Allahu akbar ni wulibali n'i y'o dilan dun ko i kana siran bilen dɛ fala khawfu Allahu akbar a ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ mɛn sigara la a ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ mɛn kaburu kɔnɔ a ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ mɛn lahara fala khawfun ko siran banna muso ye min bɛ k'i cɛ janfa wa aslaha a fɔ ala n y'a jɔ bi ala ko n'o kɛra dun fala khawfun alayhim siran t'i ka bilen kana siran i ye min kɛ ka kɔrɔ wa ayi ni nin y'i bɔlen ye a la ala k'o ɲafa ni nin y'i bɔlen ye a la ka se t'u ye ni ala yafara wala hum yahzanun bɛɛ bɛ hujini lahara don ko fɔ ninnu minnu ye cɛ de ye dilan a kana s'u ka nɛgɛ si ka seli tɛ si ka seli tɛ ni si ka seli don jɔnni b'i ka du balo ne bɛ nin de fɔ a ye don o don u bɛ nin de fɔ a ye n'u bɛ mɔgɔ dɔw mankutu nin seko in kun bɛ si ka seli Sedina Usman yɛrɛ mankutu la ko a tun bɛ safo seli ni seliji min ye ko a tun bɛ fajiri seli n'o ye u ye san hakɛ dɔ fɔ ko a y'o ko la ko su o su a bɛ kuranɛ kalan k'a ban seli la ala ma mɔgɔ dilan ten ala ma mɔgɔ si dilan ten ni siri i ɲɛna ten hakɛ caman na pɛridi i bolo dɛ i muso hakɛ na pɛridi i denw ka na baro min k'i fɛ n'i b'u bilasira o hakɛ bɛ pɛridi i kan ka diinɛ ɲɛfɔ minnu ye o hakɛ bɛ pɛridi ka si ɲɛna n'i siri ɲɛna i tɛna tile i ɲɛna ɛ kumana jɛni b'i balo ala m'a fɔ maa si ka si a ɲɛna si ka sunɔgɔ si ka sunɔgɔ si ka bɔrɔdɔ alijinɛ commencé si ɲɛna na sira ala ɲɛ mɔgɔw gasi sigi kɛ laadiri ye kabini fitiri sunɔgɔ daminɛ fɔ fajiri sunɔgɔ dɛ farikolo yɛrɛ ala yɛrɛ de ko wajalna nawmakum wajalna nawmakum suba ko ne yɛrɛ de ye ala yɛrɛ de ye sunɔgɔ di a ma k'a b'a lafiya ka tilefɛla kɛ a ka balo ɲini yɔrɔ ye ko su ko sunɔgɔ a k'a lafiya o tumana sunɔgɔ de ye a bɛ fɔ cogo di u ka furakisɛ ko remontant o don wa ko sunɔgɔ de b'a remonter i mana sɛgɛn cogo o cogo n'i sunɔgɔra n'i kununa n'i ye jini sɔrɔ ka bɔn i kan i bɛ sin k'a ye ten o tununa pewu
mais farikolo mana fɔ a ti sunɔgɔ ko ale bi si ka seli n'i ma tile ka sunɔgɔ kɔ i ti mɛn yan bilen ayi o tiɲɛ mɔgɔ ma dilan ten o ayi Allahu Akbar ni wulibali Allahu Akbar kuma na n bɛ fɛ k'a fɔ ye a ye sunɔgɔ wala ka si ɲɛ na alijinɛ ti ɲini ni si ɲɛna ye alijinɛ bɛ ɲini ni dusukun ɲumanya de ye tiɲɛ kɛnɛ kan a bani ala kira ko an ka baara kɛ mais a m'a fɔ an ka kɛ kɛlu ye dɛ ayi o ma fɔ c'est à dire ala b'i bato nka ala bato k'i dɛsɛ k'i ka balo sɔrɔ i n'i ka denbaya bɛ k'i ti lahara Allahu Akbar min bɛ yen su in na ye suba ye siga t'a la a ka tila ka ala sɛbɛkɔrɔ wele a ye ala wele dɛ tiɲɛ bɛ kɛ kira sɔrɔla silamɛ a tun b'o de fɔ a ka mɔgɔw ye a ye ala wele n'a kamana gɔnna ko dɔw la ni kɛlɛ dɔw gɛlɛyara ni kira bɛ taa a bɛ abiriyaw de ɲini n'o fɔ a ye a ka kɔrɔ a bɛ denmisɛnnin fitininw maa ti nkalonda minnu na ko u donna muso kan n'a fɔra dɔ donna muso kan maa ti minnu tɔgɔ fɔ a la kira b'olu de fara ɲɔgɔn kan cɛmisɛnninw ni npogotiginin fitininw ani cɛkɔrɔba dɛsɛlenw kolokoto ninnu de ka dugawu bɛ minɛ koyi siga t'a la zamzamiw ok parce que u tɛmɛna se t'u ye bilen o ninnu t'a si dɔn ninnu n tɛ se bilen siga t'a la Allahu Akbar ok o de la fo k'i ka saraka di musokɔrɔninw ma walima cɛkɔrɔninw u ka dugawu k'i ye dɔwɛrɛ tɛ o hali n'a ka d'u ye u tɛ se bilen siga t'a la denmisɛnninw tɛ ye olu yɛrɛ t'a si dɔn fɔlɔ Allahu Akbar o ye tiɲɛ kira tun b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'u ka dugawu kɛ nka a ka ca la u ye dugawu o dugawu kɛ kira ye a ka ca la kira y'a kɛlɛ bɛɛ gaɲe Allahu Akbar wallahi a ye hinɛ denmisɛnnin ninnu na a ɲɛ bɛ mɛlɛkɛnin ninnu na dɛ a y'u nisɔndiya a y'a jɛ don baliku la cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw a y'u nisɔndiya u bɛ dugawu minnu kɛ a ti bi dɛ ayi bibali don wulibali ni jogo tɛ silamɛya tɛ siga t'a la mɔgɔ minnu ye bonya k'an ye sunkalo ye n'an ye bɛɛ ta ye o kɛra bɛɛ sara bi ala bolo a kɛra ala ɲɛna siga t'a la Allahu Akbar bɛɛ y'i seko kɛ tiɲɛ misiw dira siga t'a la malow dira ɲɔw dira sukarow dira finiw dira Allahu Akbar finiw dira hali sisan an ka musokɔrɔba ye i ye ne ka selifini bila ka na Allahu Akbar wallahi ne t'i jigin ale la layidu ye kabako ye sigei a bani cɛpɔr wala dɛ n ba ye y'a bila ka na Allahu Akbar n ba ye nin ma kan binafu ba sigei nin muso in a sara bɛ ala bolo a b'a tigi bolo wallahi a den fatura bana ka gɛlɛn a bɛna taa furakɛyɔrɔ la n ko a ma nin ɲɛ d'a kan i ka dugawu k'a ye a ko Hayidara e y'a ye wa ne ko ne y'a ye a ko b'a bɔ Allahu Akbar billahi al-aliyyil azim Allahu Akbar a ko ni e y'a ye ne tɛ taa filɛ bilen siga t'a la Allahu Akbar mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ koyi ɲɔgɔn ye Hayidara den taara Tunisie siga a fatura a su nana n ko a y'a ba wele fɔlɔ a k'a dayɛlɛ ba ka dugawu k'a ye Allahu Akbar a ko Hayidara e y'a su ye wa n ko ne y'a ye a ko ne t'a filɛ sigei a bani billahi Allahu Akbar a ko ne t'a filɛ Allahu Akbar ni e y'a ye kaban ne t'a filɛ bilen Allahu Akbar o y'a sɔrɔ seli o seli ni musokɔrɔba in b'i dulɔki don ne kan siga t'a la fo bi fo an filɛ sigiyɔrɔ min hali su in na a ye ne ka dulɔki bila ka n'a di yan a bɛ wusula di muso bɛɛ ma ani n ba a y'a bɛɛ bila ka na k'a daminɛ ka se bi ma bilahi musokɔrɔba in a ma lupe ayi Allahu Akbar ma jɔ fiyewu mais mɔgɔ bɛ fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ fɛ i yɛrɛ bɛ k'a fɛ siga t'o la
mais ala t'i sago bɛɛ d'i ma la. Ayi Allahu akbar e wuli bali. Ni musokɔrɔba in Ɔhɔ. ne y'ale de dɔn Allahu ka akbar. sɔrɔ n t'a desi dɔn. Sike. mais a den ye ne kanu n'o ye Binafu ye ala ka hinɛ na. Ɔhɔ. fo ka s'a da la ba b'o kalama. mais ba yɛrɛ t'a kalama ko ne tɛ Binafu dɔn. Allahu akbar. a kun bɛna ne fo tamani a ba ka den ɲininkali kɛ ne na. ne bɛ kuma taabolo ten. parce que ne tun tɛ Binafu dɔn. mais ale bolo n b'a dɔn parce que a bɛɛ fɛ. Allahu akbar abani. fo n nan'a dɔn. Allahu akbar. mais ala ye fɛnba kɛ musokɔrɔba in ye dɛ. a ko a bɛ Ayidara de fɛ. Voilà. wa ala y'a dɛmɛ a den bɛɛ kɛra Ayidara fɛ. n'u ta man jugu ale ta ye a den bɛɛ kɛra Ayidara fɛ. ala t'o kɛ bɛɛ ye dɛ. Ayi ala t'o kɛ bɛɛ ye. Ayidara. mais ala y'o kɛ nin musokɔrɔba in ye. Siga t'a la. a den bɛɛ. Allahu akbar. a den bɛɛ. Allahu akbar. bonyakɛlaw a sara bɛ ala bolo. A b'a tigi bolo. an ye bonyaw ye. Siga t'a la. mais a kɛra ala min kama o de b'aw sara Ayidara tɛ. Ayi Allahu akbar. an bɛ kuma laban ni min ye. ka dugawu kɛ ansaru bɛɛ ye. Inshallah. nin su in na. Sike. minnu bɛ yan ni minnu tɛ yan. Voilà. k'a ɲini ala fɛ. a bɛ min yɛrɛ fɛ ala k'o k'aw ye. Amin ala sɔn. a bɛ siran min ye ala ka don a n'a cɛ. Amin amin. a tɛ hɛrɛ min dɔn ala k'o k'aw ye. Amin amin ala sɔn. tɔɔrɔ min dogolen don ala ka don a n'a cɛ. Amin amin ala sɔn. kunanja k'an se ala ma ala yɛrɛ sago la. yarabi ala k'an laban ten. Amin amin ala sɔn. ala ka n'an labila dafɛn ye. Amin. ala ka don an ni juguw cɛ. Amin. maa o maa ko i ti fara n na. yarabi ni se min b'i ye ala k'a ban. Amin amin ala sɔn. ni fanga min b'i la ala k'a ci. Amin ala sɔn. ni jɔyɔrɔ min b'i bolo ala k'a minɛ. Amin amin ala sɔn. an bɛ bɛɛ ka hɛrɛ de ŋaniya. Tiɲɛ. ala b'a dɔn an bɛ fɛ hɛrɛ ka kɛ bɛɛ ye. Siga t'o la. maa o maa y'an kanu ni juguman ye ala k'i to a la ala k'an bɔ a la. Amin ala sɔn. ala ka Mali kɔlɔsi. Amin. ala ka farafinna kɔlɔsi. Amin, amin. ala ka diɲɛ kɔlɔsi. Amin. nin bana jugu in ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan. Amin amin. a kɛra minnu a bɛ minnu na ala k'u kɛnɛya. Amin. minnu fatura ala ka hinɛ u la. Amin amin ala sɔn. ala k'an ka jamana ala ka hɛrɛ caya. Amin. ala ka bɛn don a kɔnɔ. Amin. ala ka fitinɛ duga. Amin. ala ka bɛn don a kɔnɔ. Amin. ala ka fitinɛ duga. Amin amin. minnu y'an gɔn lahara ala ka hinɛ u la. Amin, ala ka amin. yafu ma. Amin. ala k'u dayɔrɔ nɛɛmɛ. Amin. minnu bɛna segin sisan ka taa dugu kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'u ɲuman don. Amin, ala amin. k'u ɲuman se. Amin. ala k'u kɔlɔsi. Amin. mais an bɛ min fana ɲini tagabaw fɛ. ala y'an seere ye an ye nin ko in dogo k'a dogo. Wallahi. a ma foyi fɔ maa ye. Wallahi. taara an na se k'a kɛ mais ala ko a ti kɛ minnu kɔ olu nana. mais an bɛ fɛ bɛɛ ka taa dɔɔni dɔɔni ni minnu bɛ taa. Inshallah. ni minnu bɛ taa bɛɛ ka taa dɔɔni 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 dɔɔni. O bɛ kɛ. tuma bɛɛ sira in ko bɛ k'a kan. o tuma na a k'a dɔn o tɔɔrɔw bɛ segin a karamɔgɔ ma. Siga t'o la. Wallahi. o tuma na a ka taa dɔɔni dɔɔni an ka wasa b'o de la. Inshallah. o tuma na an b'a laban ni min ye o ye an bɛ taa n jɔ ala la ni min ye. Sigi abani. bayatul islamiya. Subhanallah. o la baya an ni cɛw bɛ bɔ ɲɔgɔn na ye de la. Siga t'o la. Allahu akbar. mais a bɛɛ b'a kalama min tɛ se ka sɔsɔ karamɔgɔ fɛ. Ayi Allahu akbar. kira ka sahaba cɛ tɛ yen a muso tɛ yen. sahaba cɛman tɛ yen a muso man tɛ yen ne ma nin layidu 6 ta. dɔnnibaa tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'o sɔsɔ. Ayi a tɛ sɔsɔ. Ayidara. n'o sabatira an yɛrɛ ka sahabaw ladege an ka far'u kan. Tiɲɛ. Siga t'o la. O bɛ kɛ. a fɔlɔ n t'i fila fara ala kan. N tɛ fila fara ala kan. n t'i fila fara ala kan. N tɛ fila fara ala kan. n t'i jɛnɛya kɛ. N tɛ jɛnɛya kɛ. n t'i sonyɛli kɛ. N tɛ sonyɛli kɛ. n t'i den faga. N tɛ n den faga. n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. N tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. Ni kira Muhammadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ. ala k'a n'aw dɛmɛ. Amin. ala k'a n'aw wasa. Amin. ala k'a n'aw laban ɲɛ. Amin. ayiwa su in na Namu.
komi a yɛrɛ b'o a y'o bɛɛ dɔn ka kɔrɔ an bɛ se ka segin a kan dɔrɔn de komi ko an ba Ayisata ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min n'Ala ye si d'i ma k'i ye Lailatul Qadri ye k'i k'an ka mun kɛ ko kira k'a fɔ a ma k'i k'a fɔ Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ko i k'o fɔ o kumana astaghfirullahi o ni min nɔgɔyar'i ma nka a ye astaghfirullahi sɛbɛkɔrɔ fɔ dɛ a ye Ala wele ko a ka yafa aw ma adamaden ka yɛlɛmɛ bolo bɛɛ i bɛ se ka jurumu sɔrɔ a la a ye Ala yafa deli a kana ɲinɛ su in na garibu kɛnin kɔ su in na dama tɛ dɛ fo ka diɲɛ wuli nka su in na a ye kuma Ala fɛ kosɛbɛ Ala k'a n'aw dɛmɛ Ala k'a n'aw sutura Ala k'a n'aw wasa Ala kira yɛrɛ bonya kama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar allahumma ansurna wansurna wahdina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نكوني أنكرم السيد الشريف عثمان مدن هيدرا كالسيلي من كراكا ميكالوت لتاني كونتون سامبا فلا أني مغا ليلة القدر سو كونانا ولا أنبي الله سبحانه وتعالى دلي أي دو منون دو ala ka duwawu ninnu minɛ ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ san caman bɛ Ala bolo Ala ko yira na latigɛ ɲuman Ala ko o latigɛ an kan k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan k'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namara shikolo mawe